Manden cɛ ni manden muso moriw ni karamɔgɔ somaw ni donso cɛ dɔnkilidala ninnu bɛ se dɔnkilidala koyi. La ilaha illallah. Ni dɔnkili n'o a dankisɛ danden k'aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ lin na ka bɛɛ fo k'a fɔ aw ɲɛna aw k'a lajɛ bɛɛ k'a lajɛ ka kɛrɛ bila u ko ko n'o kɛra ko vraiment son bɛ basigi n t'a dɔn ko minnu b'a signaler ko la k'a bɛ dɔn ko c'est important kana balaba sisan den toro yirijugu feere terrain den toro yirijugu la don a dankisɛ danden ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada alhamdulilayi rabil alamina ka bɛɛ fo san kɔni ko belebele bɛna kɛ Mali kɔnɔ ko belebelebele burusi kɔnɔ n'a fan bɛɛ ka fara Bamakɔ fan bɛɛ kan ka tila ka Bala kɛ invité ye Fédération malienne de gymnastique olu de kɛlen don ka koba dɔ organiser sisan nɔ i y'a faamu n'o ye koba jumɛn ye biennale biennale nationale biennale quoi ka biennale nationale de la gymnastique k'o organiser Mali bɛɛ c'est-à-dire Fédération malienne de gymnastique olu de kɛlen don ka Mali burusi kɔnɔna c'est-à-dire dogo kɔnɔna ka bɛɛ wele ka na farikolo ɲɛnajɛ la farikolo ɲɛnajɛ mun n'u y'a fɔ a ma ko biennale de la gymnastique c'est-à-dire a bɛɛ b'a la koyi boli b'a la kulonkɛw b'a la théâtrew b'a la farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ b'a la janga walakiw ni pan pan panga walakiw ni a bɛɛ biennale ka tila ka Bala kɛ invité le premier et le deux ka autorisation ɲini ka Bala kɛ invité ye k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o biennale kɛyɔrɔ in na yen ah alhamdulilayi arabili alamina donc minnu ko k'u bɛ fɛ ka Bala ye minnu bɛ fɛ ka photo ta ni Bala ye a y'a banna ko le premier ah non le premier non palais des sports la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka biennale organiser bagaw k'u bɛɛ lajɛlen fo i y'o faamuya n'o ye fédération malienne de gymnastique n'o y'o mɔgɔw ye i y'a faamuya Kamate n'a ka mɔgɔw la ilaha illallah a y'a banna koyi ka bɛɛ lajɛlen wele ka taa yɔrɔ filaw bɛ gymnastique la fila gymnastique kɛla a bɛ n'olu ye a bɛna kadɔ a bɛna boso a bɛna marakaw a bɛna bɛɛ bɛɛ wa maliyɛn minnu bɛ gymnastique kɛ Rusiw ni États-Unis Faransi Koweït i y'a faamuya wa Italie mɔgɔ tɛ minnu dɔn yɛrɛ fana n'a sɔrɔ maliyɛn n'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ la Mali Afiriki maliyɛnw don u bɛ Afiriki dugu kɔnɔnaw la ni mɔgɔ t'u dɔn k'olu bɛɛ lakodɔn ka na maliyɛn den dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ burusi kɔnɔ olu de bɛ se nin ko in na u dɔnnen tɛ k'olu bɛɛ labɔ ka na ka sɔrɔ k'o denbaya bɛɛ ta sisan nɔ k'a di i y'a fɔ ministre des sports n'a ka mɔgɔw ma ah non vraiment gymnastique kɔni non an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen le premier Bala bɛ Bamakɔ le premier Bala bɛ Bamakɔ le premier wa Bala bɛ i y'o faamuya wa Bamakɔ yɔrɔ jumɛn na a bɛ salle la salle jumɛn n'o ye palais de sport ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ gymnastique belebeleba la la ilaha illallah ah o kuma nin kelen kɔni nin tɛ kodenni ye dɛ ɔ na nin tɛ kodenni ye koyi n bɛ bɔ avion kɔnɔ e y'a banna koyi la ka tila ka billet yɛrɛ ta n ye koyi billet la ilaha illallah ayi ko in tɛ ja koyi an bɛɛ de welelen don fédération malienne de gymnastique qui organise la biennale nationale de la gymnastique le premier le 2 octobre a bɛ kɛ i y'a faamu fɛn na palais des sports la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ invité surprise Kana Balaba wa an bɛ taa ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da alhamdulilayi rabil alamina musokɔrɔba tɛ den wolo dabila n'a ma nunkurunin wolo koyi Alassane Dramane Ouattara i ka mercenaire bila ka taa mɔgɔw ka dugu la i kun t'a dabila n'i m'a bila ka na Mali la koyi musokɔrɔba tɛ den wolo dabila n'a ma nunkurunin wolo bilayi talayi i ye nunkurunin de wolo koyi alhamdulilayi rabil alamina ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da an b'a daminɛ kɛ mun ye fɔlɔ o de ye diɲɛ kɔnɔ ala ye diɲɛ tɔn o tɔn da ala ye diɲɛ jɛ o jɛ da mɔgɔw n'aw kɛlɛla bɛn de ka kun ye bɛn bɛn de ka kusa mɔgɔ bɛn de ka kusa ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔkɔrɔbaw b'a ɲini k'u labɛn ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲini de k'u labɛn ni terimaw kɛlɛla bɛn de ɲɔgɔn tɛ ni artisiw kɛlɛla bɛn de ɲɔgɔn tɛ jamana fila artisiw N'olu kɛlɛla a bɛ fɔ k'olu ka bɛn, surtout siya min n'o ye jeli ye, ni jeli fila kɛlɛla bɛn de bɛ kɛ. Ni bɛn ma kɛ, o kɔrɔ o ye lagalagatɔya de ye. Jelikɛlɛ tɛ ta ka diɲɛ minɛ. Jeli fila ka kɛlɛ n'o taara ka diɲɛ minɛ, o kɔrɔ mɔgɔw ka intervenir. Ni mɔgɔw intervenira jeli filaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'u ma kɛlɛ ban, o kɔrɔ a jeli fila bɛɛ kɛra ɲamaden. Bilahi talayi, o kɔrɔ a jeli fila bɛɛ kɛra ɲamaden. Ni musokɔrɔba fila kɛlɛla, surtout jeliw, i y'o faamuya wa? Jelikɔrɔba minnu bɛ dugu kɔnɔ, olu b'u wele ka kuma u fɛ, i y'a faamuya? Donc n'u ma sɔn olu ta ma, u fa filanw bɛ kuma. N'u ma sɔn olu ta ma, da bɛ k'a ko la pewu, a bɛ yir'u la. N'u ma ban, saya b'a to u b'a ban. Ok, donc ka jeli dɔw bɛ yen k'olu to balo la, Safi ni Bingini ka kɛlɛ man kan ka taa yɔrɔ la. O ye jeli jumɛn ye? Burama Sumano, ni kɛlɛ denbaya bɛ ta k'a d'i ma, i ka kan ka nin kɛlɛ ban. Ne ta tɛ gauche ye, droite tɛ. Burama Sumano, i ka i dɔgɔninw filɛ ɲɔgɔn na, jeliw filɛ ɲɔgɔn na, i dɔgɔninw kɛtɔ filɛ ka jeliya tana tiɲɛ. Burama Sumano, i dɔgɔninw kɛtɔ filɛ ka jeliya tana tiɲɛ, i balimamusow kɛtɔ filɛ ka jeliya tana tiɲɛ. Funɛ Modibo kɔrɔba, aw balimamusow kɛtɔ filɛ ne ka funɛya tana tiɲɛ ka aw to balo la. Jeli Madani, Madani Jabate, jeliya tana tiɲɛtɔ filɛ k'aw to balo la. Ok, aw de bɛ jelikɔrɔba place la. Ok, donc fɔlɔ jelimusow tun bɛ kɛlɛ. Ni jelimusow kɛlɛla, u faw de tun b'a ban. Ni jelimusow kɛlɛla, jelikɛ minnu bɛ kuma, olu de b'a ban. Ni jelimusow kɛlɛla, ni jelidenw kɛlɛla, n'a ma se ka ban, o kɔrɔ u m'u faw ka kuma mɛn. N'u m'u faw ka kuma mɛn, o kɔrɔ u faw ma don jɔyɔrɔ la. Parce que n'i ko bidenw tiɲɛnen don, o kɔrɔ bi faw de tiɲɛnen don. Donc musalaka ta la, Burama Sumano, denbaya talen filɛ nin k'a d'i ma, bɛɛ b'i lamɛn, bɛɛ k'i bɛ se kuma la. Bon, en tant que k'e to balo la, ni jelimuso fila kɛlɛla, ni kɛlɛ ma ban, an bɛ ɲininkali kɛ o kuma na, e u t'e ka kuma mɛn wa? Jeliba b'a denkɛ Solomana, jeli Solomana Jabate, safurula, jeli Solomani Sisoko, aw dɔgɔninw filɛ ɲɔgɔn na dɛ. U kɛlen filɛ nin ka musow bila kamanagan na. Aw denw filɛ ɲɔgɔn na ka musow bila kamanagan na. Aw dɔgɔmusow filɛ ɲɔgɔn na ka musow bila kamanagan na. Ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'u bila kamanagan na. Maliyɛn muso minnu bɛ kɔ kan k'u bila kamanagan na. Ivoiriyɛni minnu bɛ bamanankan fɔ julakan mɛnnaw k'u bila kamanagan na. Ka Burkinabé julakan mɛnnaw bila kamanagan na. Ka Mali julakan mɛnnaw bila kamanagan na. Donc ka aw to balo la, o tuma na a bɛ kɛ cogo di? Ni Safi ma Ala ta mɛn, Safi ma aw ta mɛn, o tuma Safi ye mun mɔgɔ sugu ye? Ni Bingini ma Ala ta mɛn, Bingini ma aw ta mɛn, Bingini ye mun mɔgɔ sugu ye? O tuma aw jelicɛ banna wa? O tuma na jeliden ninnu faw banna wa? O tuma jelidenw baw banna wa? Ami Koyitaw, Kanja Kuyatew, ayiwa aw ma mun kɛ, aw denw kɛtɔ filɛ nin ka kɛ dɛ. Aw denw kɛtɔ filɛ nin ka jeliya don galama la. Aw denw kɛtɔ filɛ nin ka jeliya ta tiɲɛ. Aw denmusow kɛtɔ filɛ ka jeliya da k'a kantigɛ. Aw baw ma mun kɛ, n'aw ma kɛ, aw denmusow de bɛ k'a kɛ. An b'u ɲininka, n'aw ma kuma u fɛ, an b'u ɲininka o tuma na u jɔnniw denw don? Aw denw tɛ wa? Bɛɛ ni sokɛ kɔrɔla a bɛ k'a fa ye, ni somuso kɔrɔla a bɛ k'a ba ye. N'u dɛsɛra ka jelimusow ka kuma lamɛn, o tuma jɔnniw y'u bange? N'u dɛsɛra ka jelikɛw ka kuma lamɛn, jɔnniw y'u bange? O tɛ se ka kɛ. Jeliden tɛ se ka muruti ka jelikɛw to balo la. U bɛ dɔnkili mun da, u y'a sɔrɔ u baw de la. A si kelen tɛ mun ye dɔnkili dɔ dilan k'a ma segin dɔ ta kan, o tɛ yen. Donc u seginna aw taw de kan, u ye aw de si min. Donc u faw ye, u faw fana jelikɛ minnu bɛ balo la, u ye aw de bɔnbɔsi sama. Aw ko cogo di? Kojugu tɛ bɔ dugu la gansan dɛ. Burama Sumano, e ko cogo di? Bakari Sumano den, e ko cogo di? Burama Sumano, e ko cogo di? I mɔkɛ a ye jelikuntigiya kɛ Mali kɔnɔ, a ye san mun k'a la, ne bala ko ten tɔ, o cɛ tɛ wolo bilen mun bɛ se k'a kɛ jelikuntigiya la diɲɛ kɔnɔ. Bakari Burama Sumano, Bakari Sumano, aw ka du, ne ko ten. Sinon e ko cogo di sisan? I tɛ ninnu wele i ka Ala ta f'u ya? Burama Sumano, i tɛ ninnu wele i ka jeliya kan f'u ye wa? Burama Sumano, i t'u wele? Madame Jabate, u bɛ se k'i jeli Madame Jabate, Jabatew den, jeli Madame Jabate, e ko cogo di sisan? Aw mun don? E mun bɛ k'i nin bɔ jeliya la, ka jeliya kuma ta ka a bɛn ta k'a karama ta k'a ta k'a di denmisɛnninw ma? Yanni i k'a di denmisɛnninw ma, i tɛ nin k'i ka kɛlɛ laban de sa wa? Madame Jabate, Jabatew den, jeli Madame, e ko cogo di? Hey, an tɛ Kitakaw ka jelikɛ wele wa? N'i ye kuma kɛ tasuma, ale de bɛ don a la. N'i ye kuma kɛ jahanama ye, ale bɛ don a kɔnɔ. Parce que depuis Ala y'a da a tana ma cɛ, tarikutigi ni jeli tɛ kelen ye, ŋara ni jeli tɛ kelen ye. Bilahi ni cɛ, i y'a faamu, ni cɛ ŋanaw bɛ yen, ŋara bɛ yen, ŋara tɛ bɛɛ deli, jeli bɛ bɛɛ deli. Ŋarakɛ dalen don, ŋarakɛ dalen tɛ foyi la ka tɛmɛ a jatigikɛ ni Ala kan. An tɛ ŋarakɛ wele wa? E ko cogo di? Laji Kɔnɛ, Kitakaw ka jelikɛ, Laji Kɔnɛ, Kitakaw ka den kelen tasubaga, Laji Kɔnɛ, Kitakaw fa, Laji Kɔnɛ, Kitakaw ka furu siriba, Laji Kɔnɛ. An ɲɛ t'aw balimamusow la wa? U kɛtɔ tɛ ne ka jeliya da k'a kantigɛ, u kɛtɔ tɛ ka jeliya don galama la wa? U kɛtɔ tɛ ne ka teriya fara, u kɛtɔ tɛ ka balimaya fara, u kɛtɔ tɛ ka jeliya da k'a kantigɛ, ka jeliya tɔgɔ tiɲɛ, ka faw lagosi, ka baw lagosi, ka jɛ kɛ. Jɛjugu, bilahi jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn fara ye. Ni vocal y'aw diya, vocal bɛ aw kɛlɛ. N'aw jɛra ka dɔ kɛlɛ ko vocal bɔra, ni vocal tilala ka na aw yɛrɛ kɛlɛ, i m'a dɔn k'aw ma kɛ hɔrɔn ye, aw t'aw tulo ma jɔ mɔgɔw ka delili kan na wa? Aw tɛ fɛ mun ka don aw tulo la, n'aw yɛrɛ tɛ fɛ o ka don aw tulo la, n'aw denw tɛ fɛ k'o mɛn aw kan, aw cɛw tɛ fɛ k'o mɛn aw kan, aw yɛrɛ fana tɛ sabali wa? Sinon jɛjuguni o ye farakojugu ye dɛ. Aw ka nin jɛjuguni a kɛra farakojugu de ye. Sinon vocal ko fo ka diɲɛ wuli, n'aw ye hɔrɔn, aw man kan ka kɛlɛ vocal ko la. Maramba ka vocal ko de ye aw ka jɛ sinsin. Maramba ka vocal ko de ye aw ka jɛ sinsin. O jɛ kelen mun ne o sigira vocal kan, vocal kan n'o jɛ fara. Ala bɛ ja, aw tɛ sabali yan. N'aw ma Ala ta mɛn, aw bɛ aw ma kira ta mɛn, aw bɛ buna adamadenw ta mɛn. Kana balaba, sitan den toro, yirijugu feere. Ne de b'a la. Manden cɛ ni manden muso, muru ni karamɔgɔ sumaw ni donso, Burama Sumano. Ninu fɔlɔ ni jelimusow kɛlɛla, n bɛ se k'a kɛlɛ tan fɔ aw ɲɛna. Jelikɛ dɔ bɛ wuli k'a bolo wuli ko fa t'u la. Bilahi a b'a fɔ de ko fa t'u la. A kɛlɛ joli kɛra? N tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Ami Koyita ni Kanja ka kɛlɛ, Ala ka lahara sɔn sumaya u fa dɔ ye. A wulila k'i jɔ, a ko ko fa de wulila denmisɛnninw na wa? Alors k'u bɛɛ ye denbayatigi, mais a si ka kɔrɔ ta, a ko ko fa ma wuli u la o. Bilahi talayi. Jaw, olu ka kɛlɛ la, a y'a faamuya wa? Ala ka barika don alikaw kɔnɛ su la. Ko ka jelidenw kɛlɛ k'olu to balo la. Ko ja k'olu de ye ɲamadenw, olu fɛ jeliden ninnu u ka t'u baw ɲininka. Ala ma kuma caya. A ko ko n'a sɔrɔ anw de den ye aw ye. La ilaha illallah, aw ma nin sɔrɔ anw na. O tuma na, aw baw ye mun de kɛ? Aw bɛ mun nɔfɛ a ko la, a bɛ sɔrɔ. Kɛlɛ in bɛ ban. A bɛ ban koyi. Parce que jeliya tɛ maa si ta ye. Bilahi hɔrɔn, ni hɔrɔnkɛ dara a yɛrɛ la, jeliya ye hɔrɔnkɛ de ta ye. Jeli, bilahi ne bala ko ten. Hɔrɔnya, o ye jeliw. Jeliw, hɔrɔnw de ta ye jeliya ye, jeliw de ta ye hɔrɔnya ye. Mais hɔrɔnkɛ mun dalen t'a yɛrɛ la, o ja man farin jeli la, bilahi o. Hɔrɔn mun ye hɔrɔn sɔrɔ so tiɲɛna, o ja man farin jeli la. Hɔrɔn bɛɛ ta dunna, o ja ka farin. O ja man farin jeliw la. Hɔrɔnkɛ mun jan t'a dala kan na, bilahi o ja man farin jeliw la. Hɔrɔnkɛ mun bɛ yen ni bɛɛ b'a balo, o ja man farin jeli la. Hɔrɔn nkalontigɛla ja man farin jeli la. Sinon, bilahi talahi, mɔgɔ de ko ka di jelikɛ yɛrɛ mun ja ka farin jeli la. Parce que jelikɛ b'a dɔn, bi, jelikɛ b'a dɔn, ni hɔrɔnya tiɲɛn'i bolo, i ja tɛ se ka farinya ale la. Ka jeliw fo. Ne bala sini, hali sini n dalen bɛ yan nɔ, ne ta ye nin ye, bilahi, ka n ka funɛkɛ fo. Ka n ka funɛkɛ fo, jarabangana. Jeliw bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Jarabangana e ko cogo di? Ale ka kuma man ca. Ne su n'ale de kumana, n bɛ n lasama. Jarabangana funɛ modibo fitinin, n'u k'a ma jarabangana. La dugunikaw ka dan, bu, dugu, Segu dugunikɔrɔkaw ka dankelen. Jarabangana aw ko cogo di nin ko la? Jeli man, jeli man ca, funɛ man ca, numu man ca, garankɛ man ca, bilahi talahi, a si man ca. Ka bagadajikaw ka numukɛ fo. Ala, la ilaha illallah. Ka wotoro kari numukɛ fo. Cɛ, alhamdulillah rabbil alamin. Jelidenw, aw kana jeliya tana tiɲɛ dɛ. Bɛɛ ka k'i fa ye, bɛɛ ka k'i ba ye. Jeliw ka kɛlɛ bɛ ban so kɔnɔ. Bɛɛ ka k'i fa ye, bɛɛ ka k'i ba ye. Hali n'aw tɛ kuma bilen, Ala kana to aw ka taa hali ɲɔgɔn suko la, mais aw bɛ nin kɛlɛ kelen, aw b'a ban de k'aw sigi, bɛɛ ka taa ka sira jan den fɛ. I y'o faamuya wa? Musokɔrɔba, ni mɔgɔ fila kɛlɛla, n'i ye musokɔrɔba mankan mɛn dɔrɔn ko kelen kana kɛlɛ ban, musokɔrɔba ye k'a to yen, bilahi talahi, a ye k'a to yen, i ka haramu. Ni mɔgɔ, n'i ye kɛlɛ ban o kɛlɛ ban, ni do, n'i ye mɔgɔkɔrɔba dɔ ye k'a fɔ mɔgɔw ma k'u kana kɛlɛ ban, to yen, walahi hakili ma dafa. Kɛlɛ juguyara cogo o cogo, mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ k'a y'a dabila, a y'o bɛɛ fara mɔgɔ ɲumanw kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛlɛ juguya, a fara mɔgɔ jugu kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛlɛ juguya, a fagara sitanɛ kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛlɛ juguya, a fara balima farala kan. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛlɛ juguya, a fara sinji farala kan. Bilahi, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛlɛ juguya, i b'a jateminɛ, bilahi, a bɛɛ ka saya bɛ gɛlɛya. Walahi, i fa mun ka ɲi n'i fa bɛɛ, n'i bɛ fɛ k'a dɔn k'i fa kun ka ɲi, i b'a jateminɛ, a ka saya bana tɛ, a tɛ gɛlɛya. Bilahi, i ba, n'i bɛ fɛ k'a dɔn k'a ka ɲi, a ka saya, mɔgɔ ɲuman tatɔ lahara, a tɛ gɛlɛya, walahi. Wa si bi kafiri la dɛ, n b'o fɔ aw ɲɛna dɛ. Denmisɛnninw kɛlɛla, i bɛ kɛlɛ ban. Denmisɛnninw kɛlɛla. Fani, fani ye mun ye? Fani, n ko i ɲɛnen de fani nana. N ko mɔgɔ ɲɛnen de i ka fani nana. N ko ni dɔnkilidala ɲɛnen de fani bɛ na. N ko ni dɔnkilidala taara ɲɛ de fani bɛ na. N ko ni dɔnkilidala sinon ani mun b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ o t'a ka fani ye, n k'o ye teri de ye. O t'a ka fani ye, n k'o y'a dɔ de ye. Mais e yɛlɛnnen tuma min na k'i ka dɔnkili da, diɲɛ ye dɔn mɔgɔw, i nana diya mɔgɔw ye. U nana, i y'a faamu wa, dɔnkili nɔfɛ, olu bɛ se k'i commander cogo di? A jɔn ye dɔnkili sɛbɛn ka d'i ma? I b'a daminɛ don min na, i ni minnu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni n'olu y'a tɔgɔtɔ tɔgɔ n'a boliboliboli kɛ, olu yɛrɛ tɛ yen bilen, i ɲinɛn'u bɛɛ kɔ. Mais halisa i kanu b'olu la. Olu, i y'a faamuya wa, fani ye jumɛn? N ka dɔnkili diyara ye, o bɛ se ka kɛ diɲɛ ko wɛrɛ ye. N ko ne de y'a da n'a diyara ye. Fani bɛ se ka na cogo di ka n'u imposer aw ni ɲɔgɔn cɛ? O ye mun nafigidenya faniw ye? Ne Bala filɛ, ne ka bonya bɛ n ka fani bɛɛ yɔrɔ la, mais ne ka fani si tɛ ne commander. Ayi, non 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 non. Ni i y'a faamu, Nelson Mandela ko ten de quoi, ko expert n'u ka ko bɛɛ kun ye tiɲɛ ye, ko n'i y'i ta expert ka ko bɛɛ fɛ k'i bɛ taa woyo la, bilahi. O de kama ni fanu bɛ ne dɔn, ni mun ye n wele ko ya ko ne tun bɛ fɛ i ka changer, i kana nin k'a la, e bɛna ne ladi cogo di? E yɛrɛ nana de ko parce que jama bɛ ne kɔ. E nalen, e bɛna mun idée di ne ma? O ye ka mun idée kolon de ye? Ne y'a daminɛ cogo min na, i nana ten, i ɲɔgɔnna 1000 nana ten, e tɛna idée foyi di ne ma. A di i yɛrɛ ma, a ka di i yɛrɛ i ka kɛ sari ye koyi. I y'o faamuya wa? Donc ne ni n ta to ɲɔgɔn na, n'i t'a fɛ ta ka bɔ yen. Donc n'i taara i ta k'a fɔ ko fani dɛ, wari bɛ nin fani kun, wari b'a kun, o munafigidenya daminɛ de. Donc aw b'o de jateminɛ. Nin bɛɛ ye aw yɛrɛ de ka kulutu kulutuw ni kalata kalataw ye. Bɛɛ lamɛn, n'i ye bɛɛ lamɛn, i bɛ bɛɛ sago kɛ. I y'a faamuya wa? Hɔrɔn, ne Bala ko ten dɔn koyi. Jeli hɔrɔn bɛ deli la, o jeli nafigiden. Jeli hɔrɔn bɛ lamɛnna, o jeli nafigiden. Jeli fani bɛ lamɛnna, o jeli nafigiden. Jeli fani bɛɛ bilahi, jeli fani bɛɛ lamɛn ye jeli nafigiden. Jeli jatigi bɛɛ delila ye jeli nafigiden ye. Hɔrɔn jatigi bɛɛ sɔnna, o ye hɔrɔn nafigiden. Aw bɛ da la koyi. Bi ye ne bila yan nɔ. Ne de ye Bala ye koyi. Ne bɛna mun fɔ Facebook ko la Mali kɔni kɔnɔ kɔni, i tɛ se k'o sɔsɔ koyi. U tun b'a fɔ mun ma ko fatɔ, ka tila ka n'a lamɛn, ale don. U tun b'a fɔ mun ma k'a bɛ joint min, ka tila ka n'a lamɛn, u kun ale don. U tun b'a fɔ mun ma ko videomani, ka tila ka n'a lamɛn, ale don. Depuis u ma don a la, bɛɛ ka tila ka na don a la, ne don koyi. Bon, n'a sɔrɔ n kun bɛ ka mɔgɔw lamɛn sisan, kun b'a sɔrɔ ne bɔra n cogo la. Karisa, n'u k'i ma ko karisa k'i yɛlɛmana, k'i falenna, bilayi n'i ma tiɲɛ ɲɛna. Ne ye n ta daminɛ cogo min na, ne Balaba bɛ ten. Karisa, karisa i yɛlɛmana, bilayi n'i ma tiɲɛ ɲɛna. Kan'u lamɛn, a ta maa si lamɛn. N'aw bɛ kɛlɛ ba ban, a ye bɛɛ kuma sulu, a ye bɛɛ malo, aw ye jamana suma, aw ye jamana, a ye bamanankan fɔla bɛɛ malo, safi ni bingini. Aw bɛ ka tila k'a tɔ juguya ka taa fɛ. I y'a faamu, a diyara aw ye, kɛlɛ in bɛ ban don dɔ la. A ma diya aw ye, kɛlɛ in bɛ ban don dɔ la. Ni dɔwɛrɛ ma ban, aw denw b'a ban. N'aw denw ma ban, aw cɛw b'a ban. N'aw cɛw ma ban, i y'a faamuya wa, aw b'a to aw faw kama. N'aw m'a to faw kama, aw b'a to baw kama. N'aw m'a to si kama, aw b'a to mɛlɛkɛlu mawutu kama. Bilahi, aw b'a ban. Alhamdulilayi rabil alamina. Mais ni jeliw ka kɛlɛ sera ka wɛrɛ ka se ta ka jelikɛw to yen, micro bɛ jelikɛw bolo, jigi bɛ kɛ jelikɛw de la. Faw ma ban. En tant que faw ma ban jeliw, en tant que faw ma ban, jeliya tana tɛ se ka tiɲɛ. En tant que jelikɛ cɛkɔrɔbaw bɛ yen, jeliya tana tɛ tiɲɛ. Bilayi, hɔrɔnya tɛ tiɲɛ, hɔrɔn ɲuman tɛ ban wa jeli ɲuman tɛ ban. I y'o faamuya? O de don dɛ, o de don. Ne Bala ko ten. Videokɛlaw filɛ, n'u kɛlɛla, n'a sera yɔrɔ dɔ la k'a tɛ ban, ne Bala bɛ kuma. Ni ne kumana, a bɛ ban. Ni kelen m'a ban, kelen b'a ban. O de ye bonya ye. Donc en tant que jeliw bɛ yen, i y'a faamuya wa, jelikɛw bɛ yen, jelikɛ minnu y'u faw den, jelikɛw bɛ yen, jelikɛ minnu y'u baw den ye, jelikɛw bɛ yen, funɛw bɛ yen, funɛ minnu kɛra u faw ye, funɛ minnu kɛra u baw ye, garankɛw bɛ yen minnu y'u fa den, minnu y'u ba den, numuw bɛ yen minnu y'u fa den, minnu y'u ba den. Donc o so, jeliso tɛ se ka to yen nɔ. I y'o faamuya wa? Mɔgɔ fila, i y'a fɔ balimamuso fila, olu ka na k'a f'u bɛ jeliya tana tiɲɛ. Mun kɛra? Mun kɛra? Filen ni galamani. Mɔgɔ si tɛ se k'i kun wuli ni jeliden dɔ ye n'o m'i malo. I mana tugu min kɔ k'i b'i bolo kɔrɔta n'o ye, i b'i malo. I mana tugu mun kɔ k'i b'i muso kun kɔrɔta n'o ye, o b'i malo. I mana minnu ye jɛ la bi, sini i b'olu ye kɛlɛ la. O tuma jeliw tɛ ja wa? Jeliw bɛ ja bi, jelidenw. I y'a faamu, jeliw bɛ ja. N'aw ma ja, aw de kɛra ɲamadenw ye, bilayi talayi. Sinon jeliw ka kɛlɛ, jeliw bɛ kɛlɛ, kɛlɛ bɛ ban so kɔnɔ. Jeliw ka kɛlɛ, a bɛ ban so kɔnɔ de. Nin tɛ jeliya ma hɛrɛ ye. Wa n'i sera jeliya ma, manden siya kelen bɛ k'i bɛ s'a siya ma, k'i bɛ se manden siya bɛɛ ma, o ye jeliya ye. Mais depuis jeliw yɛrɛ, a ka jateminɛ kɛ, jeliw tɛ na, jeliw ni funɛ olu yɛrɛ y'u yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na, a bɛɛ ye jeliso de ye. Bilahi, funɛ jeliso don, funɛ jeliso don, numu jeliso don, garankɛ jeliso don, gesere jeliso don, mabɔ jeliso don. Nin bɛɛ bɛ baara kɛ jelikɛ kɔrɔba de ka du kɔnɔ. Wa ne Bala ko ten tɔ, e b'i bolo jan ka deli kɛ, ne bɛ n bolo jan ka deli kɛ. Hali ni mɔgɔ m'a fɛ, i t'a dɔn k'e ni ne de ye mɔgɔ kelen ye. E bɛ tanu kɛ, ne bɛ tanu kɛ, e bɛ dɔnkili da, ne bɛ dɔnkili da, e bɛ sɔn, ne bɛ sɔn. I t'a dɔn k'anw de ye famille kelen ye. Mɔgɔ b'olu bɔ ɲɔgɔn na? E b'olu bɔ ɲɔgɔn na cogo di? I t'o ɲɛfɔ an ɲɛna. A bɛɛ ne Bala ko ten, kana balaba sitan den to. I y'a faamu? Yirijugu feere, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw barika da. Donc an bɛ nin vidéo in bila, an bɛ segin ka na. Mais a ɲininen don jelikɛ cɛkɔrɔbaw de fɛ, Safi ninnu, n'u tɛ ka mɔgɔ lamɛn, u kan k'u faw de lamɛn. N'u faw ma kuma u fɛ, u y'u faw de kungo ye. Faw de ma, n'u faw ma se ka kɛlɛ ban, u faw n'olu ma se ka kɛlɛ ban, o kɔrɔ ko faw de ka mara tiɲɛna. Parce que n'i ko bi den tiɲɛnen don, o kɔrɔ bi faw de tiɲɛnen. N'i ko bi kunun, i y'a faamuya wa? Mɔmusow ɲɛna, faw ɲɛna, parce que mɔmusow de y'u ka u denw mara. Mɔkɛw ɲɛna, faw ɲɛna, parce que mɔkɛw de ye faw mara. Donc mɔkɛw ka mara ɲɛna. I y'a faamuya wa? Baw ɲɛna, parce que mɔmusow de ye baw mara. Donc ni denw tiɲɛna, o kɔrɔ bi jelikɛw de tiɲɛna. Ni bi denmusow tiɲɛna, o kɔrɔ ko jelibaw de tiɲɛna. Donc n'u ma sɔn ka mɔgɔ si ta lamɛn, u m'u baw ta lamɛn, u ma faw ta lamɛn, an b'u baw n'u faw wele kiri kɛnɛ kan. Bilahi talayi, an b'u wele k'u ɲininka. A tɛ se ka kɛ o. Tiɲɛ de bɛ fɔ o. Mais n b'a dɔn cɛ minnu welela kɔni, Burama Sumano, la ilaha illallah, Sumano den, mɔgɔ t'a dɔn ka ne Balaba bɔ. Burama Sumano, ayiwa, kɛlɛban taara ka d'i ma dɛ. Burama Sumano, i welela, kana Balaba don, i jatigikɛ y'i wele. Burama Sumano k'i wele, jeli Madani k'i wele, Burama Sumano k'i wele, jeli Madani Jabate k'i wele, ka Burama Sumano wele. Jelikɛ damadɔ n bɛ n'aw wele. Wa ni n y'aw wele, n bɛ dɔgɔkun kelen d'aw ma. Dɔgɔkun kelen kɔfɛ, n bɛ n'aw wele. N'a y'aw diya, aw fana ka ne Bala wele hɔrɔnya ko dɔ la. Aw ka n wele hɔrɔnya ko dɔ la, aw tɛ tigɛ n na. Wa ne fana bɛ n'aw wele. N b'a dɔn fana, n bɛ dɔgɔkun kelen di aw ma, n bɛna ɲininkali kɛ tuguni, a ko bɛ cogo di. Burama Sumano, Safi ani Bingini, i welela. Jeli Baki, Safi ani Bingini, i welela kɛlɛ la. Ok, Madani, jeli Madani Jabate, i welela Safi ni Bingini ka kɛlɛ la. Laji Kɔnɛ, Kitakaw ka Laji Kɔnɛ, i welela. I y'o faamuya wa? Funɛ Modibo fitinin, Jarabangana, i welela. Funɛ, ala n terikɛ, funɛ funɛ marifa marifatigi, a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, funɛ marifa, ala babani ka funɛ kɛ nin tɛ de. Bon, ne hakili jiginna a tɔgɔ la, n bɛ na quoi. Funɛ marifatigi tɛ de, funɛ marifatigi, dɔgɔ hakili jigin a tɔgɔ la, welela. Aw cɛ 7, aw cɛ 7 welela ka kɛlɛ ta ka di, kɛlɛ banni ta ka d'aw ma. Aw welela ka kɛlɛ banni ta k'a di aw ma. A tɔgɔ funɛ marifatigi de don kɛ, funɛ marifatigi, da marifa, funɛ marifatigi de don. Dɔ k'a tɔgɔ sɛbɛn dɛ. Ala, kaw kaw, ayi non, n bɛ ko funɛ marifatigi, kaw de don kɛ, funɛ marifatigi tɛ dɛ. Ni cɛ 7 kɛlɛ taara ka d'olu de ma, ka kɛlɛ ta ka d'aw ma, ka kɛlɛ in banni k'a ta k'a di aw ma quoi. Donc an b'aw deli ka kɛlɛ banni ta k'a di aw ma. Kaw, wala kaw dabo, kaw dabo de y'a cɛ 7nan ye. Nin cɛ 7, parce que ni jeliw kɛlɛla, o de tun bɛ kɛ. Donc nin cɛ 7, kaw dabo, lagare ka funɛkɛ kaw, a tɔgɔ de kaw dabo, aw surnom in kɛ ko funɛ marifatigi ou bien kaw dabo, kaw de don kɛ. Donc a banna quoi. Dɔgɔkun wɛrɛ, semaine kelen, an bɛna bi kunɲɔgɔn, n bɛna aw ɲininka kɛlɛko in na, n bɛna aw ɲininka la. Donc a banna, nin kuma banna pewu. Burama Sumano, Safi ni Bingini bɛ kɛlɛ la. I jatigiw, a man di mɔgɔ si ye, kɛlɛ in man diya mɔgɔ si ye, bɛɛ siranna. Donc ni musow siranna, u jigi ye aw de, aw de balimamusow bɛ kɛlɛ la, aw de ka baara ye kɛlɛban ye, wa aw de ka baara ye mɔgɔw bɛnni ye. Ne kɔni y'aw ka baara ta k'a kalifa la, parce que hɔrɔnw bɛ, hɔrɔnw tɛ jeliw ka kɛlɛ ban, hɔrɔnw bɛ jeliw ka kɛlɛ banbaga fɔ jeliw de. Aw denw bɛ kɛlɛ la, aw ta kalama, aw kɔrɔmusow bɛ kɛlɛ la, aw ta kalama. Hɔrɔnw dan y'o ye, o la u b'u sigi k'aw lajɛ. Donc nin kɛlɛ in, a denbaya taara k'a d'aw ma, a y'a bɛɛ ka yɔrɔ tigɛ k'a d'a ma, a ye Bagi ka yɔrɔ tigɛ k'a d'a ma, ko ne Balaba ko ten tɔ, ko Safi ni Bingini bɛ kɛlɛ la, k'ale Bagi komi kɛlɛ banni ko la, ka an ba ko Mali musow, Manden musow y'u bolo fila da u kɔ ko ka Bagi wele k'a ka ninnu ka kɛlɛ ban, ko wa ko ci fɔra Bagi ye bonya ani karama kɔnɔ. Burama Sumano, Korofinakaw ka jelikɛ Burama Sumano, ko Bakari Sumano mɔden, ko Bakari Sumano den, ko Safi ni Bingini bɛ kɛlɛ la, ko kɛlɛ banni, ko bɛɛ kamana ganna, maa ma se, ko kɛlɛ banni, k'a denbaya taara k'a di i ni Bagi ma. Laji Kɔnɛ, Kitakaw ka jelikɛ, ko k'a denbaya ta k'a di e ma. Jeli Madani Jabatɛ, k'a denbaya ta k'a di e ma. Jarabangana, ale tɛ kuma, ale ka kuma man ca. Funɛ Moriboncinin, Jarabangana, ne ka funɛkɛ, k'a denbaya ta k'a di ma, k'aw dabɔ, k'a denbaya ta k'a di ma. Donc Manden muso, a bɛɛ k'aw da ka sunɔgɔ yanni bi kunɲɔgɔn tɛ. Ni mun bɔra a ko la, an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. One love à vous tous. Kana Balaba, an bɛ segin ka na video wɛrɛ la. K'an bɛn. Safi ni Bingini, a y'a dabila.